An bɔlen CEDEAO la n ye ne hakilinata ɲininkali kɛ ne kɔni b'a fɔ k'a diyara n ye ne kɔni fɛ k'an to jɛkulu in na ne bolo a nafa foyi de tun tɛ ka se anw ma k'a sababuya kɛ fɛn fɛn ye jamana kɔnɔdenw ka lafiya ye jɛkulu in na o nafa foyi de tun tɛ se anw ma kɛ coup d'état kɛlen u ye embargo sigi Mali kan o ye gɛlɛya lase maliyɛnden caman ma hali k'a da o ma an kan ka bɔ a la an bɔlen a la maliyɛnden dɔw bɛ yen olu ko k'an man ka bɔ a la hali n'a y'a sɔrɔ olu man ca kumakan jumɛn bɛ ɲɛmɔgɔw bolo k'a fɔ olu ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na sisan maliyɛnw kan ka fara ɲɔgɔn kan de u man ka fara n'i y'a jateminɛ tubabuw fɛ yen nɔ jamana minnu farala ɲɔgɔn kan taa ni ka segin ka nɔgɔ o jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye CEDEAO lajɛ an kun faralen don ɲɔgɔn kan tɔgɔ kun b'a la k'an faralen kun bɛ ɲɔgɔn kan n'i kun taara frontière la hali ni sɛbɛn kun b'i bolo i kun bɛ wari sara nafa kɔni kun t'o jɛkulu la ɲininkali min bɛ ne fɛ k'a ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma u kɛlen don ka laɲini jumɛn de sabati walasa maliyɛnw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ sisan maliyɛnw caman bɛ kuma don ɲɛna an bɔra CEDEAO la parce que a man d'an ye dɔrɔn n b'a fɛ ka mɔgɔw hakili jigin CEDEAO wolola Mali de kɔnɔ Nigeria président le général Yakubu Gowon o de kun nana Mali la en visite ale ni Mali président le général Moussa Traoré o de y'a kuma fɔ ko yali est-ce que africain tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka u ka jamana baara parce que frontière min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ tubabu de y'a dilan ka taa donc pour que an ka fara ɲɔgɔn kan ka se jamana kelen an ka kɛ dɔɔni dɔɔni donc an ka CEDEAO créer o ye la CEDEAO o ye économie nafolo sira de baara de bɛ sigi fɔlɔ o kɔfɛ u taara o sensibilisation que président tɔ ninnu fɛ a majorité yɛrɛ kun ye soldats de ye fo bɛɛ sɔnna don min na u ye réunion fɔlɔ CEDEAO yɛrɛ wolola officiellement Togo président et Adema de réunion in convoqué réunion kɔfɛ u bɛnna kan k'u bɛna fɛn caman ka fɛn caman nɔgɔya ɲɔgɔn fɛ passeport ko b'a la déplacement ko b'a la visa ko b'a la mais an nana mun ye à partir de 2020 coup d'état kɛlen Mali kɔnɔ français y'a fɔ k'a ka ɲi fo Fransi président yɛrɛ y'a fɔ ko président de la transition Mali a ye min kɛ kalo 3 kɔnɔ ko fangankɔrɔ ma se ka kɛ san 6 kɔnɔ mais coup d'état filanan kɛra Mali kɔnɔ an b'a fɔ ko rectification u b'a fɛ kan ka jamana d'Afrique ka bala wuli jamana la ka soldats la futɛnɛ ka bala wuli soldats ni ɲɔgɔn cɛ soldats y'u ka responsabilité ta olu ni M5 sigira an kumana an bɛnna kan an bɛnna min kan an y'o baara daminɛ an ye baara kɛ fo décembre an ye mun de kɔlɔsi CEDEAO représentant min kun bɛ yan ale de bɛ taa dɔ ka bɔ la ka bogo futɛnɛ k'u bila ɲɔgɔn na maliyɛnw kana bɛn u kana mankan ci n'o tɛ sanction bɛna ta an ye CEDEAO avisé siɲɛ kelen ko ka représentant bɛ baara min na o y'a ta ka baara ye don min na y'a ye ko fɛn dɔ b'u kɔnɔ u b'a fɛ ka coup d'état de kɛ Mali la ka jamana tiɲɛ u ko ko u b'a lawuli dans un mois jaja u b'a fɛ ka temps de gagner an y'a gɛn tubabu jamana dɔ danna ka kuma fɔ u ka président wana fuli kan ka jamana dɔgɔya an y'a fana gɛn an ye assise nationale kɛ o ma diya u ye assise y'a fɔ transition kan ka baara kɛ Mali kɔnɔ hakilisigi la o de la u taara sanction ta o y'a sanction ta le 9 janvier 2022 an ye mun kɔlɔsi coup d'état kɛlen Mali kɔnɔ depuis le 18 août 2020 an ye mun de CEDEAO président de la commission ale de wulila ka sanction sa contre le Mali o interdilen do sariya kɔnɔ chef d'état de bɛ se ka sanction ta donc o ye sariya sɔsɔ ni yɔrɔ la a filanan u nana sanction ta le 14 janvier 2022 o ye sariya sɔsɔ parce que CEDEAO sariya si la UEMOA sariya si la yamariya tɛ maa si bolo i ka sanction tɛ k'a kan ka jamana kɔnɔ a filanan ONU yɛrɛ convention dɔ bɛ min signera Mali a signé 1987 la convention sur les pays sans littoral
o b'a interdit sanction kata jamana mi bota fe kabo Kogojiko. Un pays sans littoral, frontière ti ani Kogojiko. Donc Nations Unies est là, Sharia là, sanction kanga na tamalika. Donc vous Sharia soso li Francis président de Wulila kata Yamaria kake Union européenne ka jama ka wuli kata Nations Unies là. Si un flyer c'est à la Barkala, la Fédération de Russie a dit Chine où est veto déposé. Donc ni masira soro. Malion fana wuli le 14 janvier 2022. 4 millions nani bongo de Boraka kuma jenaye ou de transition soutenue. Donc antoranga barala. Donc anana ko CEDEAO Boraka siraka anana do politico kuma la et puis anyemo te uyere fait atu uyere bolo. Kenama président de l'instruction duma ukanga minke. Burkina nana we sanction ta mais Niger ta ka juguna be Niger ta mogo be sa hôpital la démissionu be sa galombe femme mogo faga abe oui banque sanction ta ka sanction oui mais au Mubo le 27 janvier wuli la ka fo kubena soldat sous de Fragnon ka kata Niger ka dogo la au CEDEAO kele au communautaire international kele Mali ani G5 Sahel mogo million kemenani $, la wanya nous fait sandu uko wari tubulu mais o mogo kele nana milliard saba soro wati dama kono kubena soda sumarakata Niger ka jaabu wa ka fanga bi d'Afrique mogo min kadiwe kasigi fanga aya don ko ni Niger ta nyana bora ubena bi Burkina ka après ubena bi Malika au-delà en réunion que en Mali en Jamana Saba dans la nuit du 27 kata 28 là ko sharia mimbe ambe bo CEDEAO pour que base juridique kanu katubolo donc ambe bora nyon fait un seul jour en kuma ni kelen bina Niger ka akado ka bina Mali ni Burkina ka ambe wula kanjo ayenga soldat fanga faranyonga usiro na umake tugunu au-delà en ko kam bora CEDEAO là donc CEDEAO ama bora comme ça de en bora la partie CEDEAO bora kasiraka CEDEAO be diriger kabo extérieur est-ce que bado kali CEDEAO hali cotisation mbesara Union européenne de Basaro Union européenne espion soldat sous de CEDEAO siège là hali anga jamano soldat sous de siège là Union européenne officier de Benin espionner Union européenne bena monde que CEDEAO siège là nous ka réunion que tubabu ka ministre de Benin subu ka réunion là donc au CEDEAO que est-ce que l'Union européenne ka réunion ka ou Amérique ka réunion kera CEDEAO be mogo chikata machite sao machite tao donc CEDEAO bora sira ka feu horaya tala tuguni indépendance kuntala enfano ko kante tola en bora ka AES créé AES c'est pas contre la CEDEAO mais ante son kato jekulu mila mimbe dirige ka bo extérieur là au drone de l'eau maintenant nous ba fanga barake nyonfe ambe to ka barake nyonfe donc problème te nous ba fanga barake nyonfe ambe barake donc l'unité africaine Mali ba so sode faut malien ko famu ama wuli comme ça ka bo CEDEAO là ni CEDEAO ko ba chugola ante bola mais si ça ambe mufu nous ba fe ka barake ni AEC ambe barake nyonfe anga Afrique ambe barake nyonfe mais dobo wuli ka fo ambora ambe ka Afrique tlatla anti Afrique tlatla de mais ante so joya ma tuguni machiwe ni CEDEAO nyemoro yuka ko yelema beya don en ce moment mogo be se ka sisi kuma uni AES bakuma nous benamika mais AES te do a CEDEAO la tant ka ba chogoni na ate do la tuguni kuma vérité pour malien ka fam mais malien fana groupe sabado bébé usona bébé mimma son parce ta famu ne a fesa wi mais do fana bala mimbe opposition la ute son obetu babu fe obe marche que Paris obe manifestation Bamako comme au buboro ça c'est la démocratie en cas muto kwa kuma fo mais majorité tout bolo malien ta fait cadeau ni CEDEAO na ni chocolat tuguni ne ba fait malien coup de famu parce que mbe kuma chama la réseau la journaliste be kuma jamana do kuma amanga bo CEDEAO la de parce que gele be ambe Afrique Union de
unité africaine bo de kari o be kuma mi auta famu ni CEDEAO ga independence soro an ya doka te institution soro ka bokenema nta be puka mogoto kuma fo puka makon ba fo ka be CEDEAO nyango do wele ga sanction ta malika mo ka katka puka kuma te fo me bena fo da anga ben anga do da kelen fe ka bo da kelen fe o ti se ka kayade parce ante sira kelen ka sisa ante tubabu ka jonye CEDEAO nyango kumba fe ka to jonyala andun tala nu bora jonyala domina ambesika kuma abana aketo balla sadi ala Muhammadu